Muso e man ɲi. Muso i man ɲi. E cɛ ka fini kotɔ i ye mugan mugan joli sɔrɔ a la n'i y'i kuru o kan? A warini min kan ka sɔrɔ ka cɛ dɛmɛ n'a ye, ni moridunan min nana ko n cɛ minɛ ka di yan, a bilalen don wa? A b'i ka to dun, a bɛ da dilan kelen kan, a minɛ ka di yan, o tuma i b'a fɛ a ka jɛ bulon kelen de la. Ni nin kɛra muso kelen de ye, muso kelen min ɲɛna, n'o den de kɛra nin ye, jela ka fɛn o fɛn bɛ yan ani jela lamini, n'i ye mikoro d'u ma, an bɛ si ka kuma. Jara ba ye min kɛ ani Jara yɛrɛ ye min kɛ, dɔ mankan bɛɛ ko kɛrɛdafɛ dugu in k'a kɛra sababu ye k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na. Ee, o muso kelen min den y'o kɛ, e ka ɲininkali kɛ tan ko ba k'a ja k'a ye sote ko joli kɛ? Ayi, ni muso sotera ka ban, i den bɛɛ bɛ kɛ jakuma ye. Olu bɛ jɔ bilen yan? E ka ba pan ba sote i denw ka ŋunuma. Ayi, an bɛ sote ɲɔgɔn kɔ de. An bɛ sote ɲɔgɔn kɔ. Muso, a ye sabali. Muso, a ye sabali, a ye sabali. Dulɔki min b'i kan na, bɛɛ ko a kalancogo ka ɲi, nka dulɔki in tigɛ tigɛra fɔlɔ dɛ, ka sɔrɔ ka kɛ dulɔki ye. Musow k'u ti furu muɲu, n'a ɲagamina min bolo, ani zante poli don. Ɛ, zante muso furu kuru kɛra. Aa, kojugu. Ka taa bɛɛ kɛ jakuma ye ɲɔgɔn kan, si tɛ sabali. A ye sabali dɛ. Walahi. Muso, y'i cɛ kalan i k'a dɔn. Nin ka di dɛ. Kojugu. A ye ɲɔ bila an ma, a ye malo ci an ma, a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ, a ye furaw bila ka na. Nin ka di dɛ. Mɛ ka n'o filɛ, a ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo di? Sɛbɛnkolo saba bɛ yen, n'i jantor'o la, i bɛ ko fɔ. Kojugu. Ba ka fa dɔn, fa ni ba ka waledenw dɔn, e yɛrɛ ka i fa n'i ba dɔn ani fa n'i ba filaw. Diɲɛlatigɛ dondara sɛbɛn a dan ye nin ye. Ni nin dafar'i la, hali ni kana gɛlɛn mori la yɛrɛ. Jara ye ɲɛ n'a ma dɛ. Caman kun t'a ba kaburu yɔrɔ dɔn, kuma t'a fa ma. Kojugu. Nka jelakaw, ne b'a dɔn ni mɔgɔ tɛmɛna aw k'ale jinɛ denko la, i bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ. Ne tɛ siga o la dɛ. Dɔ ko bi ko Jara sababu la, ko caman bi i bangebaga kaburu dɔn. O fɔ man di koyi, o fɔ man di dɛ. Burusi kɔnɔ yan, ka e ka tiɲɛ dɔ i la, i sabali, o fɔ man di. Mɛ jelakaw, ni mikoro dir'u ma, u bɛ kuma fɔ nin baara in na, anw yɛrɛ tɛ se. N'i y'o ye dugu o dugu la, a dugu bɛ taa ɲɛ. Kojugu. A fɔra yan bi, dunan m'a fɔ, dugulenw de y'a fɔ. Kojugu. Dugutigi y'a fɔ. A ma ban. Walahi. C'est-à-dire min bɛ kaburuya zira la, mɔgɔw t'a dɔn, mɔgɔw t'a dɔn. Wa i ti fara kaburu ziyarali la fiyewu, ka t'i sigi kaburudo la ka dugawu kɛ su ye, i ti fara a la fiyewu fo Ala ka dalilu dɔ d'i ma. Su dɔ bɛ n'i kalan dalilu dɔ la, i t'o sɔrɔ ɲɛnama si bolo. Mɔgɔ kan ka sɔrɔ dugu in na yan, su ye dalilu di min ma. Mais e fa donna, i t'a yɔrɔ dɔn, i t'i ba yɔrɔ dɔn. A kana k'i kɔnɔ ko ni ko n'a sara k'a banna dɛ. A ma ban dɛ, a ɲɛ bɛ e la, mais e de ɲɛ t'a la. Ba ka jaabi yɔrɔ min na sisan, ka fara dugu suw kan, Kojugu. Parce que dugudenw donna na. Tiɲɛ. Siraba dilanra dunanw bonyani de don. Bɛɛ ka su bɛ kaburu la, bɛɛ ka kɔntannen don, nka su dɔw malolen don. U bɛ mɔgɔw lajɛ de. Ɛ, ne ka karisa nana wa? E karisa, i ni fama sa. Han, a kɛra fama ye. Ɛ, e nana, e y'i ka bitigi datugu ka na. E, Ala ka barika don i la, Ala k'i kɛ tan. Tuma dɔ b'i kun ja. Ɛ, ko ne ka Musa ma na. O bɛ malo. Balle. O bɛ daga don a ta ye. Hali n'i ye tabatɛ da siɲɛ 70000 k'o kunna, o t'o bɔ. Allahu akbar. Su ka waso ka don ni. Tiɲɛ. A y'a cɛsiri nin fɛ dɛ. Wallahi. Nin bɛ garijɛgɛ foni, nin bɛ adamaden ka ko taga ɲɛfɛ. Tiɲɛ. Nka ni nin bɔra yen, aa, barikaban de bɛ na. Ni barikaban nana, i n'i si kɛ fadenw ka bɔrɛ nɔfɛ k'a ta. Kojugu. Bolo mana don ko o ko la, o ti ɲɛ. A mana don ko o ko la, a ti ɲɛ. O bɛ ɲɛ wa? Ayi. I bɛ dugawu k'i fa ye wa? I bɛ dugawu kɛ maa ɲuman ye wa? Kuma na, e t'i yɛlɛ. O bɛɛ ti dabali ye koyi. Mɔgɔw ye min k'i kama, o ka dɛsɛ. I yɛrɛ ye dingɛ min tigɛ ka jigin a kɔnɔ, o ti dɛsɛ i la. Ala ka limaniya d'an ma. Naam. An bɛ tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Naam. N'an bɔra yen, an bɛ sinsin ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Bisimilahi rahmani rahim. Naam. Wasalatu wasalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. N'an bɔra yen, an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu taala fɛ. Ala ka jidi an kuntigi kan. Amin. Muhammadu ko don. Salim. Dɔnnibaga minnu nana Segu, Kayi, Kucala, ka fara minnu bɛ yan, an b'aw fo. Kojugu. A bɛ min sɔrɔ a sigiyɔrɔ la, a t'o sɔrɔ yan. Mais ni Ala ko fɔra, aw nali ye wajibi de ye. Ala bɛ ko kɛ ko kama dɛ. Kojugu. Geribu dɔ selila dɔ su kan, jahanamɛden dɔ. Ala ko a ti yafa su ma fiyewu. A y'a seli o, a m'a seli o, a bɛ jahanamɛ kɔnɔ. Nka Ala bɛ ko kɛ ko kama dɛ. Geribukɛ ye a karamɔgɔ ka fini ta, dulɔki faralen don. Karamɔgɔ ko a ma ko taa nin fini di tayɛrikɛ ma, a k'a kala. Geribu y'i natɔ ni a karamɔgɔ ka fini ye. A ye mɔgɔw ye suseli la dɔrɔn, a sinna ka taa fini don a kɔngɔn na ka seli su kɔ. Ala ko mɛlɛkɛw ma ko su in kun bɛ jahanama kɔnɔ. Nka geribu dɔ selila kan ni maa ɲuman dɔ ka fini mɔrɔsɔ ye. Fini in kosɔn dɛ, n yafara su in ma. Allah. Manil Jabbar. Allah. Manil Kaf. Allah. Manil Muhi. Allah. Manil Mumit. Allah. Manil Samad. Allah. Wahid. La ilaha illallah. Okay. Ah. O ye dɔnnibaga ka fani ye, dɔnnibaga ɲuman. Wallahi. Ɔ, ni dɔnnibagaw kɛra ka jela fa yan dun. Kojugu. Nin kɛnɛ in man ka fɔ hakilima kɔ dɛ. Nka. Dɔnnibaga ɲuman n'a tɛmɛna dugu o dugu la, hali n'a ma jɔ, a bɛ mobili kɔnɔ ou bien a taamana sen na, a y'i ka dugu cɛ ci. Ala ko kira ma ko n ye jangata wuli ka bɔ suw kan tile 40. Tile 40. O ye n'a tɛmɛna. O tuma n'u jiginra dugu kɔnɔ dun, o ye koba ye dɛ. O de la Ala ka fɛn dɔw bɛ yen, n'an ko an b'a lajɛ, n'i ye lahara gɛlɛyatɔ ye maa min bolo, i ma sira ɲuman ta dɛ. Ala bi ban fɛn dɔ ma, n t'a kɛ, mais dɔ kosɔn Ala bi sɔn. Kojugu. Maa damadɔ bɛ yen, Musa, i kɔlɔsi olu la. Wallahi. Olu tɛ Ala wele dɛ. N'olu miirila dɔrɔn, Ala b'a kɛ. Balle. Dɔnnibaga, dɔnnibaga min ye Ala wele f'a ye Ala sɔrɔ. Wallahi. N'i ka Ala deli sera niveau dɔ la, Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko nin tɛ ne deli bilen. N'a miirila dɔrɔn, n b'a kɛ. Tiɲɛ. Ani jɔnni? Fonisere. Wallahi. A bɛ ka jala tɛ fɔ cogo min, adamaden garijɛgɛ ye saba de ye. Dɔ bɛ yan, dɔ bɛ nɔngɔn na yan, dɔ bɛ kamankun na. Min bɛ yan, n'i y'o ni k'o ni, min bɛ nɔngɔn na, o bɛ da yan. N'i y'o ni k'o ni, min bɛ kamankun na, o bɛ da yan. I b'i si kɛ k'o ni, o ti ban. Balle. Allahu Akbar.